Bien. Amba abefo ka awale nyumando ika don maoma ni radio Mancha FM kanubai Allah pasaba walma iba lame anga fuli tanga kanye shoma sambe fuli kake kada negografi wala sambe fuli fana koke sabula minye sali kutumi halibi ambo kono kabini sali sira fokana temen ika don ana akuma nyonzoro ni kelenka okuma wajibi do anga sambe fuli kake kanye shakoma minye radio Mancha FM anyama so ika do katase minye ni jamukai ma minumba barake noke abu tude katase technicien ma diko katase ika do debatu ngama aminumba gringa joni wulika joke kani jamukai katanye shomo jamukai wala ambe sambe fuli kake shi ko belengile ma sama ke kimei anga jeka asali nyobe laka here jidi malikono malikishi malikana alaka ame ka alame ya rabbi alaka nyuru me ka au ni soja ninga au nyeje anga fulini tan be ka nyesho bema ika don minye sibili janke na masekana ka so ke ku kunka cha o na manye ka fa na bi wajibi do fuli abu ke ka nyesho bema bara tabulu ka foye kai bara tabulu minye dikoye ale bolo debe negela ika don anga gardien fale bayo ale bani bodache Abdou Ikado Kasson ta kabla fin ka kamodima donc voilà hein voilà donc alors ni doit ni alors Facebook anda Facebook ka nyereke oui Abdou Touré Ikado je crois c'est d'abord Toukara officiel voilà ni ba fait ka laje d'abord Toukara officiel ibanuka Graciela, how are you? Are you fine? Pop! Aha. Allah. Nego krafe Ikado shina babu munu salodo ango dabaka koloshili nya faina mbisagaka dabaka koloshili munye on be do akun beke radio jeka fola sema ngro kalani na ode jamana kuna funu minum bi jamana kono akara politique kuma yo akara soro kuma yo Ikado akara haramadiya kuma yo ulu de sebe sema ngro la Ikado de batu ngara ni aywa ma tango mudo kala jeka fola ankilu mana to kuma ba minuna Ikado sibirido amena azili Mancha FM na ka atli jeka boka kaseka boro ke sabla radio jeka fola wati kurne doi hakina do bana kaseka ulu lakali abadon do akun temene na kuna fulila kuma ba kunye fenda madoye minye Ibrahim Boubacar ta funso amnata Ikado katali ko gabo kuna fulu ko ni bole do fa befe ka foko amnata ni aywa mode minum biya yaro de diable madala sabla ne mi do na defla Ikado aywa buba ana projet minye kalmuye no e kachoyi o yaro uluye yambla kada fanga tiena mina na andalo mana ble choroba ira minye Ibrahim Boubacar tay Ikado ne ko ni nya farama amani ni jamana de befa ka ya fama sabla Ikado saya na ma nye fuito fende dukulo sa fa ble ko bito ne ko ni nya farama ambe ka ya fama ngona tawota Ikado jamana minya so kiliku minu nya so gashi minu nya so foli wajibi ande shukrofo ayi ando korofo o matanye Ikado kuma gele foli mai o nga minye furmuso yi no ye musoroba ye amnata amika foko abi mali re blackpiu ne ko na se ka yoro fam o Ikado anya sebe ko kala do akutimene hakili jeka bo chama nana anya hakina chama zoro mande chama nya wuli ko hakina fo do ka tita ho cheni mingera jamana kono abadon ho do nyi cheni mingera cheni mingera wo nyedo abadon nine re ami ne tita horonya ka gelende jamana mi ni chekara president ya anyamwe jamana mi ni iche kera wati la jamana tabulu na nabulu ifuru ke bioi foi makako ne te min kalama idama dumina o fatule faga tiene sangile itaku bi munye ka bo jamana kono do ku tielo sabula de undia ku ngobe de undala jamana kono o abiti sigi jamana warala Ikado aywa kalama biya tuni akase ko jabo ani do ni modu
ibita ka wale don de bia wale mo de wonde bia jamana mi na ya mara jamana ngira ke tugo minu na nyine galu ni hakila chama be ibita ko betui ike isinzi ma chama ga minu ji ku na ibita ko lu betui fen jama kele do ko nyonde ibita ka so lu manyena bo yalma famo yere na so ikatawa Toraba mi vatro tika ni ngabli o be ala bu o emi mbalole do nane ejara ifuruke jamana mugo be kuma dola jamana mugo bi se hakilina do may kana minna jalaki chama binedu idunga ikanga minna niko bele bita nyame de neta kala ma ko ne zabene kundo ka ko ka bi ka ta so do gabo yani mali famo na fakatawa ko masaka muso biya mutatrawre o fatura samu wani ko ay jamana mara fu muso biya general Amadou Tmani Touré ay jamana mara gele ya soro ina fo gela yibe ka soro tuomi olu sigile mu Dakar no ko ko tina ble jamana wono ma obi fam ngu yela manaya ne ko ki bita ami ajenge kala je banatila gela wereti ko imewu me ina yiniga dundala ko imewu me ina sege dundala sabla feminu ni feminu volé akungo ma premier ministre ko ro sura minye sumele bugwe ma igala ka hinama ngoy bugwe soro fanga dum ngono ibe ka fanga tewa jalaki jumɛn bi ne kundo bube ka war dungo kuma jamana mara cogo ani hakilina chama ala gadi ka kasui a faribana ani na cogo bele dirila bolo ka bɔ kana ka se ka taa furakɛ kɛnɛma somake fo ala nana sama e furakɛ o gɛlɛya ma sɔrɔ a kun bangene anyini na jamana faamaw fɛ k'u bolo b'a kana a ka to ka t'i furakɛ a yɛrɛ kɛra hɔrɔn ye i bɛ ka kɛra hɔrɔn ye sabula a kun bɛ taa ka saki min na n'a y'a ja a kun bɛ boli ka to jamana wɛrɛ la walima a tɛna bilen an y'o ye a taara furakɛli kɛ siɲɛ caman ka tila ka segin ka na jamana kɔnɔ ala y'a ka kalifa minɛ Mali kɔnɔ yan ni musokɔrɔba ko k'a bɛ taa ma d'a la ni jamana faamaw na sɔn i ka taa fɛn minnu dulonnen don n'olu ma ɲɛɲini hadamaden se b'i ye don min taa si bila i ka miiri kɛ k'a fɔ don dɔ bɛ na o se bi tiɲɛ se min bi laban o ye ala ka se ye se min bi laban ala ka se de bi laban jamana in buru jaafura ka jamana halaki k'a ko ban amna ta foyi ma kɛ jamana in kɔnɔ janfala walima sɔnni na k'i tɛ min kalama walima min ma k'i ɲɛna i bɛ se ka taa cogo di ka sɔrɔ i ma kɔntarandi kɛ i bɛ taa cogo di ka sɔrɔ i ma ɲininka denkɛ jalaki caman binnen bɛ denkɛ kan min ye karimu ye den tɛ se ka foyi kɛ dugukolo sanfɛ jamana kɔnɔ ka sɔrɔ i t'a kalama den kana sɔrɔ e fana bɛ taa Lega kuna fese bi ma ye don min i b'i tɔto ne b'a aw hakili jigin daba tungala ka problème min a t'i ɲinɛ fɛn min kɛra sanda a kɛra yɔrɔ min na a kɛra kɛcogo min na a kɛra yɔrɔ min na a n'a kɛra maa minnu ɲɛna n'a hakili tɛ bɔ jamana in gɛlɛyara i bɛ ka tile la k'a gɛlɛya mɔgɔw ni bana ɲɔgɔn na danabaliya nana don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ala ni politiki janfa n'a juguya hakili b'a la jamana kuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta denkɛ min ye Kajo ye franchement j'ai rien contre lui ne y'a fɔ a ye masakɛ sigi bolo dalen ni fa in kɛra masakɛ ye san 2013 a ye député ɲini a kɛra ye o donnama in kama député bulon kɔnɔ min ye ayiwa banfula a tilala minnu
député bulo kono min misiki sura su ko kuna ale kero nyamay yende gela damena na ku ngara député kwanzani ko nyama bate ko chama be mo nyabi temaka commission de défense a kero président ado sura su koro be ma kala nimbo be ma korobo be minu nye jamana mbuso sira don minu na kaka. Mais est-ce que Kato est le seul responsable? Non. C'est pourquoi le RP, moi je ne considère pas le RP, parce que partitaire. Tout ce problème de Kato, de IBK, le RPM est responsable des grands cadres. Ma krenu minu moshira minu nye keleke ka nye febeke pour que le RP puisse exister. Olu mwase ka tinya fo ala ni nata. Olu mwase ka wuli ka joke, u mwase ka kanatake. Ni bek mimbala ta karimu no fe be anege. Ah non. Ikana se ka fo biru mbokar kete, se ka fo katoi. Mais écoute petit, non. Et c'est que nous ni kala ni nye bina gela de do parti là. Atona ma ingama on da yafo. Mi nye sanduru fora o kunjera. Nye na boli make kuma de chara ka kuma chaya. Fo ala na ka nai. On barake nywa dobe. O nana tunu. O tunu ni kana bla bila maye. Touré, c'est un journaliste. Du kolo de ya kunwa. Apana kata sangaba lawa amadon gele unana danywanga kabno wati kanga ke maso mininyi ngo walde de sa ami walde do de turaw et tu do nyaka nyini emta mais non anzorola kamale ni tunune minga umanga na rawuli kuna funu ni awasika kali chama nyajira ka fo idenga do minye karimu de kara sababu ya katuni anyo kuna fo chama zoro kofe cheni nga tununi mimbi fo ala kosobe anyo kuna fo jondo minu zora dona mangama ande la ka fo ya quand les lignes information de l'histoire Karimuka atana fay bon ni information be bulu ndi sabo kuma ka yeninga ningara ibala Karimuka mo ka dage ni da kuma minga ngafo ay warda ma chefola Karimu yere laba na joro aya fo ma were ni kuna foni mbena ka journaliste do na fay do ya fay ni mi chugo don journaliste nunga ko tiba ni war minute dabla wal ma laba ba fo do fona ba lakari okuma fa awma no e sécurité d'état do na mangama ma minu mbe sécurité to ko fora amba baga bon a dabara baga ni de kama wa ni teni ni turala wal ma teni tununa wa yalma d'abord comment il est des doigts. Qu'on a voulu nous la voilà la vérité des choses. Et quand il trouve qu'il y en a, à forier ma femme, ma dotuna et des atounou. Ma chara. À quel moment il y a des dobés, nous disons le coup de Kerala. Papa m'a miketa. Ulu kaburi. Ça vous la fanabina. On baraka nuga angorke drame o kama libla sabla ano de kumbi barala dongo do de sika kumaka usana unika na ke bon no okonu nana ke iye sanduru foroke député yala ni ne ye flana mi nato do ibi boala sabla ko nana kien baba ko tugu ye turu le kaw de ulu de ka dedu député a tigi flana bina bolo na kuma de ya nyini kibita furu ko kwai
on dit bisimila sabula an ka den o tununa e de tɔgɔ b'a la n'a ma ɲɛ sɔrɔ o la i ti don an ka bulon kɔnɔ wa anw di bisimila wa anw yɛrɛ t'i fɛ koyi i ko hali n'a tɛ ne fɛ wa n bɛ kɛ député ye commune D la a dun passera dɛ est-ce que RPM kun kan ka sɔn a donnama in kama mais u tɛ se maa tɛ yen min bɛ se ka kuma k'a fɔ cɛkɔrɔba ye i den sera yɔrɔ min na sisan kungo cayara a laban bɔnɛ bɛna bin an bɛɛ kan a kana kɛ député ye maa tɛ yen min sera ka taa fɔ ba ye n'o ye Aminata ye Aminata yɛrɛ ma hakili sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ a n denkɛ nin ko in bɛ yɔrɔ min jamana bɛ bolo min kan to a tiɲɛ ni fɛn min bɛ nɔfɛ i laban o laban i na kungo se i fa ma e k'i nin bɔ a la Karimu yɛrɛ ma se k'a dɔn ka faamuyali sɔrɔ nin ko in bɛ n se bɔ a la sabula nin fɛn min bɛ sen na nin ye ni nin ɲɛma sɔrɔ walima min ni min fɔra k'a fɔ ne t'a la walima ne de b'a la n'o ɲɛma dɔn ne ka bɔ a la n'o tɛ hali bi n'a ka bi jamanadenw hakili bɛ to n fɛ minnu ye Bamakɔ tutigi olu bɛ commune D la olu k'a fɔ k'u tɛ e fɛ k'u tɛ voté ye voté ka kɛ e ka tila ka passer n k'o ye kɔrɔbɔli de ye aw de ta ye Bamakɔ ye nka fanga bɛ ne de la wa min man d'a ye n b'o kɛ ka sigi dugu kɔnɔ a ko tɛ nin a ko jara mais nin donna ma moi j'ai dénoncé n y'a fɔ n ye n to n ka revue de presse la jɛka fɔ la n y'a fɔ n ko ni ne ye Karimu ye ni ne ye IBK ye ni ne ye Ami ye n b'a fɔ n den ye i nin bɔ nin ko in na parce que tu es toujours vu tu vas toujours attirer nin ko min bɛ sen na sani ka taa kɛ député ya wuli ka jɔ kɛ hali ni bɛ nkalon tigɛ ka namara kɛ k'a fɔ kamalennin min fatura walima a tununnen don e tɛ hali ni bɛ mɔgɔ sara ka se ka i yɛrɛ jɛya o de tun bɛ fisaya nka hali sini a kuma na f'i ma k'a fɔ i ye maa fa commune 2 a passera député ya la yen de siɲɛ 2 fɛn o fɛn n'a y'a sɔrɔ nafolomafɛn na n'o bɛ commune 2 kɔnɔ fanga tiɲɛnen u taara yɔrɔ in di k'a dakolon di k'a filenkolon di maa wɛrɛ tɛ dɛ politique mɔgɔw ne bɛ kangari da a ye don o don k'a fɛn nin dɛ a bɛ kɔnɔ ko mɔgɔw b'a fɛ maa t'a fɛ wallahi maa tɛ politique maa fɛ Mali kɔnɔ la preuve la voilà i bɛ k'a bɛ campagne kɛ don min bu a b'a bila bu a b'a ta bu a t'a ta bu a b'a kɛ tan jɔnni jɔnni kun b'a nɔfɛ non c'est normal mais moi tɛmɛsira de don n'o tɛ non j'ai rien contre ces gens là dɔnkilidalaw catiribɔlaw ziirindalaw n'i y'a filimuw bɔ bi k'a lajɛ mais bi a jumɛn in kelen bɛ yen min kumana Ami a jumɛn bɛ yen bi min bɛ taa bɔ i ye bɛɛ b'a dogo i la yɛrɛ u tɛ taa i ni minnu bɛ yaala avion kan i ni minnu bɛ yɛlɛba kɛ a ye wariba kɛ ka di minnu ma u bɛ min i t'a si ye bi o maa kelenw coup d'état kelen o maa kelenw de taara olu de bɛ taa faamaw ka so ci sabula olu de b'a ka so kɔnɔna dɔn olu de bɛ don ka bɔ la don o don nin bɛ nin yɔrɔ in na nin bɛ nin yɔrɔ olu de b'a dɔn et je reviens encore l'homme politique malien foyi maa t'i kɔ maa t'i ɲɛ don min n'i ye dunun ni bala ta n bɛ fanga ɲini mɔgɔw sɔmina minnu gɛrɛtigɛ ka di min kan ka taa ala fɛ i b'a ye dɔw bɛ kurunkurunba ka taa olu bɛ hɛrɛ sɔrɔ o senfɛ mais kɛlɛkɛcɛw tɛ dɛ sayi nɛgɛw kɛrɛfɛ k'a dɔn an bɛ baabu kuncɛ yan n b'a fɛ ka min fɔ dɔrɔn n'i y'a kɔlɔsi kuma 4 kuma 8 kuma 5 n y'a bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na mais n'i ye faamuyali sɔrɔ i b'a bɛɛ woloma k'a ye k'a fɔ a taabolo n y'a fɔ a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn kelen na politique maa tɛ se ka tiɲɛ fɔ politique maa tɛ se ka gundo mara politique maa tɛ se ka kɛlɛ kɛ jɔyɔrɔ tɛ politique maa na jamana kɔnɔ en tout cas Mali politique maa tɛ se la preuve ça c'est le RPM ala de b'a dɔn bi an bɛ n'a mɔdenw bɛ so kɔnɔ yalima RPM maa minnu bɛ taa bɔ a ye bi parce que an bɛ ninnu de y'a tiɲɛ
RPM mo masse ka joro la ka tiafo. Je suis désolé. Babou Flana. Fédération malienne de football. Malien ka problème de baby sigi ka gelan natoy. Ma tukuma. Ni gelan ina na jeli ka barka. Moi vous ka wuli okuma. C'est pas normal. Ani mungolo si c'est bon gono. Babi kabini akara fédération président Guénéa. Babi akara fédération président Guénéa. Sabla Mali fédération yi sanja mangé élection masekake. Ma maseka swandi. Bakari Banedu c'est au cas maçon tout au cas où Banedu Gawuka Banedu ka décès ka biroski. Ala ni ministre do sababula ukanga foyabi minya amna murbo touré papu ado wala de ko ministre de sport aya ni flika wuli ka jobulula ka tama ka do monka ka klino nyini ka faranyanga ke kana election buluda bavi de passera nga kabne bavi sigira do me Mali fédération kuna kana abla bida bavi rese ka foka heraso dongo do kele dongo do uka tribunal la ta wa fo mi makotas no ye aywa FIFA ka wa sharabulu dongo do kuma do bisina dongo do mali on nyera dama de bi boni nyanye ka to fo tasila ni ngera babi ni mbota ayi ni nza ayi ni ngeta ayi ni nyenebo ayi ni nyami ayi ni ekibu mbwala mais non kabidi Yaoundé 72 ni mali ko ngorata soro borondana ka taw do la kana bla bla obi sambi do ba mali ma fo soro borondana mali te ka do ka fo Angani ndemse minu mbi balota balonda de kadi malidie balonda nyele je jara malidie ka teme nga kungora ta fuite so hey andi nyo zebla nga nyo mbulomne et là les autorités je les interpelle mali fama obusi de ku dadi machi tutma Wallahi Assimi Goïta, le président de la transition, ou bien Shogel Koukala Maïka, Wallahi Nyengale Alala. N'ingele mo kele la fédération mo wele ka bewele. Il vice-président mo, il président mo, il fait un journaliste ka bewele ka tout si. Tant de tout boulot ou bien oui n'edewa, je ne sais pas. Écoutez, moi en tant que président de la République, Assimi Goïta, ne veut m'y non faire famille. Je veux que fédération qui ça roule aujourd'hui à Kanye. Je veux qu'aujourd'hui Mali pour le temps pour Kanye. Qu'est-ce qu'il faut pour le même? Maintenant, ne fais pas ce round à partir de cet instant. Il y a des balles qui a fait. Beki doit y là. S'il y a quelque chose qui ne va pas, pas d'histoire au sein de la fédération. Wallahi, il va y pour le temps avec les 600. Mais non! Souvent, nos autorités ont tendance à oublier certaines choses, les trucs les plus sérieux. Oui. Je suis d'accord. Ni femme au mot, la transition, ni au mot, la ça va pas du tout. T'es Kouima. Mais ça, c'est vrai. Alors, mon meilleur confondant de Sébène Monon, Fédération Malienne de football, deuxième vice-président, Djogo Keita. En cas pour l'entendre, s'il vous plaît. Il a toujours été deuxième vice-président de la Fédération Malienne de football. Moi, je ne comprends pas. Sanani Mini Babi Yake Famaya président Yala. Et bien, il a fait avec nous avec Abna, il faut casser le paiement. Babi et toi, tu as sanguiné. Il y a la piquet, votre propre piquet. Si tu démissionnes, Djogo, c'est un ami. Si tu démissionnes de la Fédération Malienne de football, parce qu'il y a Kawale Doye, Minou Media, Kodo Barakake, Minou Media, Nine Ye, Jamanaka Ben, à la Fédération Kakilinyakama. Moi, je dénonce d'abord au sein de la fédération.
C'est-à-dire, ne me quelle de pour qu'à Kanye. Ni là. Je vais démissionner. Je suis d'accord. Mais ni démissionner là, ne ben d'avis. Faut que tu aies voté. Si je vais avoir une place, ni pas fait que ne ben d'avis, faut que tu aies voté. Parce que ça n'a pas mis ni bala. Faut que la qu'on bala, faut que la nere bala, ndabala, ça pour l'année des dangai. C'est comme ça que les choses doivent se passer. Mais non. Dongodu. Bavi beta convocation de reportage là. Aka modé ni lettre ni ko ni ngara ni bora. Mais non. Iba me dongodu. Ni ma me kulkoro ligi, segu ligi, brawuli ligi, kai ligi, ni nyen geta, ni nyen bota nunu bora la nunu donana. C'est trop. Pour le bonheur des Maliens. Pour l'avenir du football malien. Il est temps. Salut! Némographe, il y a un babou là-bas. Au dé, qu'on a fait du coup d'autres, mais je sais pas si ça va être là, il y a un clocher malais de matin. On a un peu de boca, on a un soro, on a don 20 $. Moi, il y a un peu parti pour tiwa, pour ti parti. Ne kuma jugu da ye nin ye balawu de mun don a bɛ kunnafonidi siraw kan ne ka denw y'a jira na u y'a kuma fɔ n ye ani n dɔgɔninw n b'a baro kɛ k'a mɛn n gɛrɛ l'u la ko ɲinɛ n ko nin fana ye ɲɔgɔn ye ko arabu jamana dɔ bɛ yen seba b'u ye olu kɔni bɛ yaala farafin jamanaw jɛsenali jamana bɛɛ muso ɲuman minnu bɛ yen lamɛnbaaw ka hakɛ to u b'olu de saalo ka taa n'o ye ka wariba d'u ma i y'a dɔn a k'a hakɛ to musow ka yɛrɛ feere o ye laada ye o ye diɲɛ kɔrɔlen ye o ma daminɛ bi nka ko kura minnu donnen don a la u bɛ minnu ni minnu fɔ k'o bi kɛ n'o ye tiɲɛ ye nin ye balawu de ye nga kuma in ne m'a fɔ nkalon don nga tiɲɛ dɔ bɛ sɔrɔ a la sabula diɲɛ kunnafonidi so fɛn o fɛn bɛ yen tubabuw ta fara arabuw ta kan ka taa fara farafinw ta kan bɛɛ da b'a kuma na bi n yɛrɛ ye ja dɔw jira la n na minnu bɛ kuma k'a kɛra olu la u taara taacogo minnu na u b'a ɲɛfɔ nka farafina kelen tɛ dɛ nga laɲini bɛ min nɔfɛ o de ye anw ka jamana densɛbɛ ka ca a maa cɛsirilen ka ca a musolaka ka ca min cɛsirilen don an ka se ka bɛɛ bugɔ bere kelen na n ye ja dɔw ye muso tɔgɔbɔlen dɔw bɛ yen gorobinɛ tɔgɔbɔlen dɔw bɛ yen u y'olu yɛrɛ tɔgɔ don a kɔnɔ an balimaw kunnafoni di ka di jamana o jamana ni kunnafoni ti di mɔgɔw tɛ kunnafoni sɔrɔ kunfin jamana don nka an ka sabali an ka n'an yɛrɛ tiɲɛ an ka sabali an ka na nkalon da ɲɔgɔn na e bi ja jumɛn sɔrɔ karisa denmuso walima karisa kɔrɔmuso walima karisa min filɛ nin ye nin dara nin kɛ e m'a ye maa m'a f'i ye k'a y'a kɛ e ka t'o ja ta k'o bila i bɛ nafa jumɛn sɔrɔ a la dɔ de bɛ wari d'i ma wa i bɛna baraji de sɔrɔ a la wa nafa jumɛn bɛ yen n'i b'o sɔrɔ tɔgɔ tiɲɛ kɔ ala ko i buna hadamaden ɲɔgɔn n'i y'a lebu i tɛ sa abada fɔ ale ala k'i lebu o tigi ɲɛna donc kumajugu dɔw bɛ yen walima kɛwale dɔw bɛ yen ne ɲɛna an k'an ka tasi ka kɛ ka miiri kɛ tout le monde est libre min ka di i b'o fɔ i tɔɲɔgɔnkɛ ma walima i baarakɛɲɔgɔn ma fana ni banani min y'i diya i b'o fɔ a ma mais dis-toi que a bɛ sara i la o si ka kɔni ka n'i minɛ fiyewu pour ti parata an ka bi kabini an ka jamana kɔnɔ minnu bɛ taa sanni ni
feere kɛ kana an y'o ye a bɛɛ se ka gosi bere kelen na dɛ arabu jogo ka jugu diɲɛ fɛn bɛɛ jogo ye ama ima maa sɔrɔ min ko n yɛrɛ ɲɛ de y'a ye o k'o sɛbɛntiya ye ka sɔrɔ ka t'o kuma fɔ wa hali n'a sɔrɔla tiɲɛ don jamana wɛrɛ t'a fɔ i ka jamana lebu n'i ka jamana denw k'olu da kɛnɛ kan ne t'a fɛ anw bɛ fɛn o fɔ an bɛ fɛn o fɔ lakali i b'a sɔrɔ maa dɔ de y'a sɛbɛntiya maa dɔ de y'a ye k'a lakali maa dɔ taara ɲinini kɛ k'a kɛ an b'a fɔ ko karisa de ye nin fɔ tan ne fɔra dama i t'a mɛn ne da abada ko ne daba tun ko ɲɛ nin ye ɲɛna ni ye fɛn min ye ɲɛna ni b'o lakali i b'a sɔrɔ o ɲuman de en général n b'a fɔ n bɛ karisa dɔn nin kɛra ɲɛna nin kɛra ɲɛna a ye nin kɛ a ye nin kɛ voilà mais toujours dans les bons sens mais n'i ye ɲɛ ka fɛn fɔ lakali i b'a sɔrɔ n y'o sɛbɛnnen de kala ko kuma jugu don walima ayiwa en tout cas kuma dɔw kɔni kuma mais ni politique kuma dɔw kɔni n bɛ don o la f'a camancɛ parce que là je sais ce que j'ai dit ala k'an laban ye ala kan'an kɛ dagaden ye nɛgɛw kɛrɛfɛ k'a dɔn bi ta an b'a bila yan bolo waati min bolo dalen don an ye a dafara cak i k'a dɔn an b'an kɔ kɛ nakɔkɔrɔni kɔ ye i k'a dɔn ayiwa kamalennin min na wa min bi fɛn pɔptɛk ale de bɛna komi sunkalo fɛ k'o kun yɛlɛmana joli bɛna san bon vraiment n bɛna patron Abdou Touré ɲininka donc an kɔni b'an kɔ kɛ nakɔkɔrɔni kɔ ye ka kɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ i k'a dɔn waati surunyana kojugu ni ala de kɛra sɔrɔ sibiri wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan i k'a dɔn kuma wɛrɛ minnu bɛ yen grâce la ko ka foli f'i ye voilà donc ni ala sɔnna samedi wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan hakilina wɛrɛ minnu bɛ yen i k'a dɔn kunnafonidilaw ka cɛsiri ni wuli ka jɔ an bɛna hakili jagabɔ o kan an ka foli ani tani bɛ ka ɲɛsin Grand Sila ma Grand Sila New York Jɛmukan in tɛ tɛmɛ a kan Sila how are you my friend are you fine okay thank you n balimamuso fana bɛ New York alors min ye Sala ye Jɛmukan in tɛ tɛmɛ a kan bada Sala Sisoko an ka foli ni tani bɛ ka ɲɛsin a ma nɛgɛw kɛrɛfɛ Diko Bɔdala Bayo Facebook Daba Tunkara officiel Abdou Touré sɛbɛnfuraw labɛn k'an bila arayi kan Abdou Touré Jɛmukan in k'a labɛn ka ɲɛsin aw ma Daba Tunkara wassalam.